ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ثم الصلاة والسلام على البشير النظير محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين أمي على تنوكا على ولي مندو على من بي أفانينا أكاجين فنسان من كوننا كو أنغا ويلي دا كتا علي على كسراتك ماني كودوني أني ويلي چوكو تشني كاكيسي أنما دل الله تلافه أكوكي محمد المصطفى كا أني أصود نسان مو أنا كصحابة نمو كسانغاني ني آيان دي لولي علي sanga ani wati bela jeli anga shrifla dembaya sanmo ibu soro tourner na sigida o konna na kaseka tala ka jon blasra ni kodonya ni wele tugo chenyi ala sona jamiatu ansardin islami abulo faraba mi me Côte d'Ivoire jamana kono uga wele sera Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidarama shrifika ye wele jabi kabe Afrika lo legale masamba fla ani muka ani woro Côte d'Ivoire ana amarabolo konnana tourner senfe shrifika senjora diokoi mara konnana shrifika ere bismillah dugu konnana ni sodia bonya ani karama konnana la seli kena konnana anga mabaw bora kuga ni sodia anuka ni misi wasayira anuka bonya kan unuka bismillah kan kasanga ni shrifika ere doni diokoi anga janga solo nyamada na ba bela jelefo fion fe kena soro min bora yoro ja min bora yoro suru ka foli belebele la sege an karamo ma asayede Serifu Ahmed Tijani Haidara anaka delegation be kwa bismillah atare tare anana hera minun soro ya rabbi alakulu jidi anana degu minun soro ya rabbi alakulu wele abena duwo minun kai ka duwo mina amma ya rabbi alamokera amba fo bismillah atare tare alakana wasa alakana deme bijaili mustafa sallallahu alaihi karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ola ambe ala foka ala tanuka ala wale nyimando. Ala min sona ka anye ni kenen kan sogoma daina. Ambe ka kuma nanga délégué féminine fédéral togoy sogoma daina. Kan na baga bela jelen fo. An karamogo blasara baga ambu bela jelen fo. Kwan ni soja lendo dante ni soja mina. Niko ni soja bato ma kaka tasuma faga na nuji ma faga daji ba faga anta do anka nga mi fon kenenka ambe ala defo ka ala tanuka ala wala nyumando ala mi sona ka ankara mogo yeli no ya amma joko idugo kono amba fo ankara mogo ye kwa ka dugo ke anye ka dugo ka anchewe ka dugo ka nga demawe ka dugo ka anga demsenwe kwa ankara mogo danse atare tare joko idugo kono ya ayeli jara anye ambi dugaw kaye ana bokolo bela jele ana fa Sayyid Sherif Ousmane Madane Haidara Tidiane kene ala ka duma ala ka laɲinu sabati o ka kalande munun bu kɔfɛ ka barake o ka dugaw ku ye ala k'u nɛw sabati ame kisi nema ɲina fa ko jidi dafano sahara magano dan kuke Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka dugaw kɛrɛnkɛrɛn an ka sababu ma ye n'o da Sayyid Sherif Ousmane Madane Haidara shini kene ala ka sabata na ye ala ka na wasa jiyan lahara ni kiraba horoma ye sallallahu alaihi wasallam aywa ambe kene blakana kene kana ambunya ala ka hera kani adama dembe laɲinin kɛ me latigɛ be masa ala bolo min be ka kɛ bi ale kun ka kɛ sɔrɔ mais ala y'a latigɛ ka kɛ ni waati de la an be ala barika da o fana na an be ka kɛ hɛrɛ la ala k'a bɛɛ laban hɛrɛ la donc an b'a ɲini ala fɛ Sherif n'a ka jama minnu bɔra Mali la ka na u nana hɛrɛ la cogo min na ala ka bɛɛ ɲuman sigi hɛrɛ la. Sayyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a sigi kɔnɔna a bɔra ka laseli a ye miiri ani tasi kuma caman lase jɔnɲuman yɛrɛ kan ka labɛn minnu sabati ka kɔ i ka don laban ɲɛ ani bayatul islamiya a ye dalilu caman di o kan an ka jɛ an ka Sherifikɛ ka sɔrɔliw ɲamada. Alhamdulillah bi an nisɔndiyalen don ni an ka sigi ye an badenw fɛ yan dugu kɔnɔ taama senfɛ min ɲinina Jamiyyatu Ansarudin Islami fɛ k'a fɔ Sayyid Sherif Ousmane Madane Haidara ye a ka den dɔ di
kana bɔ balimaw la kana bɔ an silamɛɲɔgɔnw na kana bɔ an adamadenɲɔgɔnw na an bɛ o taama in de sira fɛ alhamdulillah ala sɔnna an ɲuman donna yan surɔ ni bonya ye ka muɲɔw jamaat ansarul islami ani dugu maratigiw u bɛɛ y'u ka baara bila ka an kunbɛn an bɛ préfecture la an ka préfet ani ka fara a baara ɲɔgɔn kan o y'an kunbɛn cogo min a ma dogo a kɛra bonya kɔnɔ a kɛra karama kɔnɔ an bɛ u fo kana se fo accueil la an y'a sɔrɔ mɔgɔw bɔlen don an ni sanfiɲɛ ye ɲɔgɔn kunbɛn nin kɛnɛ kan yan nka mɔgɔw tora yan k'a makɔnɔ kanu sira kan surɔ de tun kan ka kɛ sigi ye an b'a fɔ an ni nɛɛma ye ɲɔgɔn kunbɛn ni o ye san ye a ɲinina ɲɛmɔgɔw fɛ an ka bila bi nin waati in na ni min sɔrɔla dakurunya fila la ka lase an balimaw ma an bi o kɛ nin kɛnɛ kan wala alhamdulillah ala ni ce bi sigi in na minnu ye an bisimila ni o ye an ka kozi mɔgɔw ye an b'u fo o ye silamɛya ka kelenya a ka balimaya o ye o yira an na ni u ka dakurunya fila ninnu fɔli ye ni an bisimila ko ɲuman ye dugu in kɔnɔ yan o sara bɛ ala bolo ne de ye silamɛw misali ye alhamdulillah ka bɛɛ fo an baw jamaat ansarul islami u ka nin wulikajɔ an'u ka nin baara ninnu na ka bɔ mali la ka se yan musakaw de don wulikajɔw de don nka a bɛɛ bɛ don sira min fɛ o de ye ala ko baara kɛli ye o de la a laɲinina an ka sigi ka tila ka ɲinini dɔ fana ɲini an fɛ an karamɔgɔ bɔra ka min lase n'o ye an ka cɛkɔrɔba an ka diinɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye Sheikh Dawud ale ka alama sɔrɔ ne ye kalan de ye an kelen kelen bolo kafa bil mauti wa aiza saya wasara ka wajulu kɛlɛ ye nka jɔnni bolo dɛ famutigi ani ala danayama saya wasara olu de wajulu la n'o tɛ ala danaya tɛ dusukun o dusukun na ni kodɔn ni faamu tɛ yen saya tɛ foyi ye o tigi bolo k'a b'a bila ɛtibaru la o de la k'a ɲini an ka saya bi nin waati in na ustaz bɔra k'a fɔ cogo min kanu don an yɛrɛ b'a bila o de kɔnɔ sabu ale kɛra Sayyidi Sharif Usman Madan Haidara fɛ a ma kɛ n y'a kanu ten ka tila ka wuli ka taa fo karamɔgɔ sɛgɛrɛ u ka ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn dɔn nin hukumu in de kɔnɔ n'o ye ala ko ye ala ni ce ne de ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ kan jɛsi tɛ yen min ka bon ka nin bɔ mɔgɔ ni mɔgɔw bi jɛ diɲɛ jɛlɛ a bɛ teriyaw kɛ a bɛ balimayaw kɛ nka teriya min ka bon a bɛɛ ye o de ye minnu kɛra ɲɔgɔn fɛ ala kama o la kuranɛ b'a f'i ye o kiyama jɔ don teriw ni teriw ko ɲɔnjuguw de don ko minnu ta kɛra ala ɲɛ siranya kan minnu kɛra teri ye o ka teriya kun ye ala ko ye an ka fara ɲɔgɔn kan ala ko baara la ko olu teriw olu de teriw ye lahara mɛ diɲɛ teriya k'olu ye ɲɔnjuguw de ye o la ala ni ce nin kɛnɛ in kan bi an ka cɛkɔrɔba k'a fɔ ale ka ala masɔrɔ an bi o sanga de la yanni waatinin cɛ
a bɛ bɔ anw kɔrɔ ka taa segi a tigi ma o de la kodɔnna de ye maa ye maa min ye o de labɛn diɲɛ ye tɛmɛsira de ye nka to yɔrɔ sabati yɔrɔ min t'i ban o de ye lahara ye o de la Seydina Ali ko ten o halaka man ba'a al-ajila bil-ajili o maa bɛɛ halakira ka maa bɛɛ mago sa maa min sɔnna ka ka tota ani banbali ka o feere teliman na min bɛ tɛmɛ ne ye tiɲɛ ye mais an caman de ta bɛ taa min b'an ɲɛ kɔrɔ anw bɛ sama o de nɔfɛ an bɛ girin o de nɔfɛ min filɛ mais ka sɔrɔ n'o tora yen min bɛ sɔrɔ o de ye kisilan ye Seydina Ali ka kuma dɔ ye nin ye a ko inna nafsa tabqi ala dunya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha balligh a ko n'i bɛ kasi diɲɛ de nɔfɛ diɲɛ damu nɔfɛ diɲɛ sɔrɔ nɔfɛ n ka k'a faama ye n ka k'a waritigi ye n ka n sagona sɔrɔ ni muso in ka di n ye n k'o tigɛ n jarabira nin cɛ in na n ka taa ye ko n'i bɛ sama o de nɔfɛ tabqi ala dunya wa qad ko ka sɔrɔ tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la alimat ni y'a dɔn anna salamata fiha ka fɔ kisi ni diɲɛ ka kisi ka bɔ diɲɛ tɔɔrɔw ma ani diɲɛ kɔlɔlɔ ma n'i bɛ bɔ a kɔnɔ ka hɛrɛ magɛn ko n'i y'o dɔn ko o de ye diɲɛ toli ye tarku ma fiha ka jɛ diɲɛ kɔ k'o de bɛ kisi sɔrɔ diɲɛ na yan ne ye tiɲɛ ye mais nin bɛɛ kɔfɛ nin ye dɔnni jumɛn ye danganiya dɔnni an bɛɛ bolo mais nin bɛɛ kɔfɛ mun na an bɛ sago de ɲini tuguni ni bi a dungɔ de ɲini tuguni ka fɛn to yen fɛn min ka fusa ma wallahi ɲuman de ka fisa adamaden ma diɲɛ na yan ani lahara wa juguman de ka jugu adamaden ma diɲɛ na yan ani lahara mais mun na ni faamu tɛ sɔrɔ o de la kɛ ɲumankɛla ye juguman to yen ni ɲɛnama ye waati kɛyɔrɔ don wa ko n'i b'a dɔn a ka kisi bɛ min na o ye diɲɛ toli ye nka yanni waati cɛ an bɛɛ bɛ bɔ yan i bɛ taa min i bɛ taa dada yɔrɔ min na a fɔ lahara jɔ dɔw ɲɛ n'o ye kiyami saa ko an bɛɛ bɛ wuli k'an ka ɲinitaw magɛn yanni o cɛ i bɛ taa di yɔrɔ min n'o ye kaburu dingɛ kɔnɔna ye ko dɔnna faamutigi bolo i b'a dɔn k'a fɔ yen tɛ yɔrɔ nɔgɔman ye maa min ma labɛn kɛ ka bila a yɛrɛ ɲɛ o de la kaburu dali o sara lahara ala fɛ o Seydina Ali ko i ka kɛta dama de y'i ka sarata ye la dara lil mar'i ba'da al mawt yaskunuha illa ma kana qabla al mawt yabniha من بناها بخير طاب مسكنه ومن بناها بشر فخاب بانيها الله أكبر ليش أقول تايروت أدم دي بولو أكسر كوفي فوي متى سودلا سومي إيري مين جو ها يا نفسك شيء في إيه كسو ngani mbora ya ko ndibla sofu kono fo nyere min jo wala adama de ibi yere de bolo kuma kabo la kuma la belebele ba adoy ko moy yere wal malaika fo kabo abbe moy yere ay jandonna eni mo bi jewati ko de do sanga ko de do nga wati dɔw bɛ se kuma dɔ la i ma bɔ diɲɛ na yan nka i b'a dɔn ko i y'i yɛrɛ ye
wallahi dekun dɔ b'i sɔrɔ bana dɔ b'i sɔrɔ dimi dɔ bɛ da i kan mɔgɔw b'i hinɛ de minɛ n'o mɔgɔw sɔrɔ la tuma dɔ la den dɔ mago t'a fa la tuma dɔ la muso dɔ mago t'a cɛ la a ye nin lajɛ dɛ a bɛ kɛ tan de nka hali ni mɔgɔ minnu mago jɔra e la a bɛɛ mago b'i la o ka jɔyɔrɔ bɛ kɛ mun ye k'i hinɛ minɛ dimi min b'i kan e n'o t'a tila la o kɔrɔ e ye i yɛrɛ de ye ne ye n yɛrɛ ye wa nin ye diɲɛ de ye ni misali camanw de bɛ yen nka jango don min na e n'o mɔgɔw bɛ fara o waati gɛlɛn dɛ o de la setigi ala minɛ a bɛɛ bila fo kelen ni minnu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka a ye taa ni ɲɔgɔn ye nka maa o maa mana i bila o k'aw to yen ne delila ka nin fɔ a ye a ka ca a ka ca Muawiya a ye lɛtiri min ci Aisha Ummul Mu'minin radiyallahu anha a ye lɛtiri caman k'a ka bilasiralikan di ale ma o bilasiralikan ninnu na Sayida Aisha a ko sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala من التمس رضا الله بسخط الناس كفاه له معاناة الناس ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس أكو معاوية نعم على كتشيبادا أكو نما مني على كجيانتا على بفا ككدي ale ka kɛte nka ko hali n'o bɛ kɛ bɛɛ ka ban kan bɛɛ ka funu kan bɛɛ k'a ye k'a to i kan nka ale jɛnna n'o ye ala ka yamaruya kan k'o de labato ko hali ni bɛɛ y'a kɛlɛ ko ala b'a wasa o bɛɛ kan ni misali camanw de bɛ yen cɛ minnu jɔra ala ye jɔli la kiraw la nabiɲumanw la awliyaw la o jɔra ala ye bangera u la mais a bɛɛ nana laban u ta la laban bɛɛ i ta la o kɔrɔ tɛ i ka se bɛɛ la bamuru la ye ka laban i ta la o kɔrɔ tɛ i ka kɛ masa ye bɛɛ kunna ye la ko cɛ de bɛ to a nɔ na a wulibali do dɛ o nɔw de filɛ nin ye a kira dɔw fagara u ka tiɲɛ nɔfɛ mais nɔ in tora o de labaara la a ye janto na dɛ ko nka don min mɔgɔw bolo bɛ bɔ i kɔrɔ ko ala bolo bɛ jɔ i kɔrɔ nka Muawiya kira y'a fara a kan ko ni mɔgɔ min fana ye mɔgɔw ka diɲɛ de ta a yɛrɛ sago ta bi sakhtillahi ala ka funu kan ko ala b'i siri o mɔgɔw la wa don min u bolo bɛ bɔ i kɔrɔ ko ala bolo tɛ jɔ i kɔrɔ a ye janto na dɛ don min kan ka labɛn o ye don min e ni i ka ma bɛ ɲɔgɔn kunbɛn ɲɔgɔn ɲa o la Sayyidina Al-Hasan a ko a ka kumakan na ko ista'id li safarik wa hassil zadak qabla hulul ajalik a ko i ka taama labɛn i labɛn i ka taama fɛ wa i jija i ka sira fɛnɛ ka y'i bolo ka kɔn wa i ka sanga dafali ɲɛ taama labɛn maa min ma nin faamu sɔrɔ o de wele ko kodɔnbali o de la diɲɛ sosigi la yan dɔw ka faamu ka bon u ka kalanw taara ɲɛfɛ u ka recherche bonyana nka n'i ma ala sɔrɔ nin bɛɛ kɔfɛ o de bila ko kodɔnbaliya minɛn kɔnɔ sabu e ka faamu i ka kodɔnbali n'a dana diɲɛ ma dɔrɔn i binna nin ma kala ka taa yɔrɔ jan a tɛ se ka recherche yɛrɛ kɛ nka a ye ala dɔn faamu ta a ye ala sɔrɔ a dusukun na wa a ye baara kɛ o ala ka bilasiralikan kan a lajɛ ani maa min ye faamu bɛɛ sɔrɔ nka a ma ala dɔn ni faamu sɔrɔ danfara de bɛ yen balimakɛ ala dɔn
ala don tɛ ne ni e mɔna ka cogo min ye dɛ an k'o fana kɔlɔsi a fɔ an wolola an faw ye silamɛw ye an baw bi ten an bɛ wula u nɔfɛ ten o ko tɛ nka ala dɔnni ni ala dɔnna jogo dɔw bɛ an kelen kelen na u bɛ falen ni ala dɔnna hakikatul ma'arifa n y'a fɔ ala dɔn dɔ bɛ yen o wele ko général o bi bɛɛ la hali o bi firawuna na walima o kun bi firawuna na ma'arifatul ama o bɛ bɛɛ de la adamadenya yɛrɛ de dannen don ni o ye ala ko ala dɔn ma'arifatul ama bɛ bɛɛ la o misali ye jumɛn ye firawuna bi balo to kuma min yɔrɔ firawuna kan bana ala la o sera fo hakɛ ma ko ne de ye ala ye ma alimtu lakum min ilahin ghayri ne ti ala dɔn aw bani israilakaw la ne ne tɛ ani don min a b'a fɔ anna rabbukumul a'la ala ba in yɛrɛ min b'a bɛɛ sanfɛ bani israilakaw aw ma ye ne o dama tɛ koyi ala ba yɛrɛ de ye ne yɛrɛ b'a f'i ye ko nin kuma fila ni ɲɔgɔn cɛ san 40 a b'a ka masaya la a b'a ka fanga la ale yɛrɛ kɛra ala ye minnu b'a bato tɛ dɛ la ala yɛrɛ mɛ aw ka ɲininkali kɛ ko don min k'a bɛna to ba la a ko cogo di a ko ne dara faama la ala la bani israilakaw dan bɛ ala min na ne dara o la ko wa ale kɛra yɛrɛdibaw ye ala ma i b'a ta k'a lajɛ firawun a totɔ ba la a k'a fɔ amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu israil ne firawuna de kan ye min yɛrɛ tun ye ala ye nka a bɛna to ji la a ko ne dara masa jumɛn ko kelen don ala kelen de don la ilaha illa allazi ma foyi tɛ yen fo n'a kɛra masa ye amanat bihi banu israil Musa n'a ka jama dan bɛ ala min na ne firawuna yɛrɛ dara o la mɛ kuma jumɛn a y'o danganiya o kɔrɔ a kun b'a dɔn a dan bɛ ala la nka la a kun bɛ ni dungɔ nɔfɛ o de la a ko ten a ko wa ana minal muslimin nka n da tɛ danganiya dama ye koyi n ye yɛrɛ di bɛɛ kɛ ala masa hayhat kuranɛ yɛrɛ y'o de fɔ ko fɛn bɛɛ kun kɛra i fɛ Musa nali wele e kɛra ala sɔsɔba ye ka kɔrɔ i welela i ma sɔn nin ye firawuna ka dɛsɛ waati ye o de la ka yira ne na aw la ma'arifa min bi wele ko bɛɛ jɛ ala dɔn o bi ala ka danfɛn bɛɛ la kafiri minnu ma sɔn ko wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allahu ni o ɲininka ko jɔn ye kabakolon dugukolo da u b'a f'i ye ko ala sabu da yɛrɛ k'a fɔ ala o ko tɛ ko taafan tɛ yen sabu n'a fɔra jɔn ye kabakolon dugukolo da i ɲɛ bɛ fɛn o fɛn na k'olu de ye kodɔnbaabaw ye olu de ye recherche scientifiquew ye sabaw don philosophes don minnu sera ka ko kuraw sinsin n'i ɲininkara ni fa ma don i la i t'a fɔ fiyewu k'olu ye kabakolo bolo i t'a fɔ fiyewu k'olu don ye dugukolo fɛnsɛn a bɛɛ bi to yen kelen min bɛna dusukun na hali n'i da bɛ di a kan o de ye ala ye o la ka yira ne na aw la n y'a f'i ye an bɛ ala dɔn ala bɛ yen an kan t'o ma ma'arifatul khassa an kan b'o de ma balimakɛ danganiya ala la danganiya la ko sɛbɛn b'a bolo ko fanga bɛɛ b'ale ala de ye foyi ma foyi kɛ foyi ti foyi kɛ foyi tina foyi kɛ wa foyi yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ fo n'a kɛra ala ye ne ni zabatira ne ni e bolo wallahi fɛn dɔw bɛ yen yɛlɛma bɛ don o la ɲumankɛta dɔw b'an bolo o bɛ jiidi dɔ bɛ fara a kan juguman dɔw b'an na
o bɛ lajɔ mais madama ni o mana an bɛ to an ka kɛta de kan fo i bɛ taa diɲɛ fara ɲɔgɔnya ka sɔrɔ niyɔrɔ t'i bolo caman ye ne misali wa hali bi liman caman de kɔnɔ karamɔgɔw ka da'awa fanba sigilen bɛ nin de kan o ye jumɛn ye ka kisi d'an ma sira bɛɛ kan ka yira madama an bɛ seli la an bɛ sun na ala de ye yafa bɛɛ masa ye nin dilen don an ma ka sɔrɔ kira in lakale an ye riwayaw la tafsir alusi bi ala kira ka riwaya dɔ lakale a ka tafsir kɔnɔ a ko jamakulu dɔw tɛmɛna marrat qawmun gharratuhumul amani hatta kharaju min ad-dunya wala hasanata lahum a ko jamakulu dɔw tɛmɛna yɛlɛ malasa al-amani natalangolo alala jigiye fu kasoro abarate ni bi jigiya ta alala yi jija ka kay nyuman galaye ni bi ala kan neman nata ijija ika kay nyuman galaye ngaki to jugumana ka ala ka hinanata o nyogona galujiti la ala ka neman nata ala ka jo ni munye yeredi ala ka fɔ mun ye juguman kɛ la o tɛ segi kɔ ni segina ala ye tugu minɛ masa ye nka kira ko ten k'u bɔra diɲɛ na yan ko ɲuman si kun t'u bolo k'u selen lahara k'u ka sara ye k'a fɔ ko bɔnɛ don zabaniyata mɛlɛkɛw a fɔlen don u ye ko hadamadeni juguman kɛlɛ a minɛ خذوه فغلوه ثم جحيم صلوه ثم في سلسلة زرعها 70 ذراعا فاسلكوه بلغ أيا منه أكان غلومدا أكان سري جانم نيجيرو كولا كتا شوري جانم كونوي أواتي دي سلا شونا كابا فو نسرايني وا no sunu zanna billah an be jiya nyuma de mirina alai ko ala ye hina masai an mo jiya nyuma de mirina alai ka fo ala ka hina kabo kira ko kazabu law ahsanu az-zanna la ahsanu al-amala ko fo bandunu ye galotike ka saldama amu bo jeneyala ka sho amu bo namara ni javala ka fɔ an bɛ jɛgɛ bɔ an b'u bali ɲɔgɔn la bɛnzɛngɔniya hasidiya hiji m'u bali o la ko nka k'a fɔ k'olu jigi bɛ ala kan an jigi bɛ ala kan dala ten an kan k'a lajɛ dɛ seli kun ye mun ye inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar والله يعلم ما تصنعون سلكوا كان جون دي سانوي كاكاي مانغلاي ngamba mi ngaseli atika fatani kabonna marama ama bo janfala ama bo hashidiala ama bo jenaya kelila o ka seli bi kam munyewe Allah ibn Mas'ud ayo de fo ko mambi ngaseli atika fatani kabo jugumama ako lam yazdaduhu illa bu'udan min Allah kas tika sentika fo jida e fo yoro majanya alala wala anga ganjanto ni kuma kanununa anga anjanto ni blasral kanununa ni odeye ka fo nyuma minu ni ala yudi ama kella akunye ka ambali jugumawde odela utane senu ko angu bi jiga nyuma mbiri ne alay kira ko macce fo wallahu ahsanu azanna nu ko yejigi yanya alala ka fo ala bi na nyuma ngu ye la ahsanu al amala ko kumu kabara udenya okoro arama den sake to juguma kella wala jugula ka klaki ka jigi yanya alala naka hina surali la era de be nyuma nganay sabu jo ala ko de nyini e feo ala ko kun kama urid aqul laka kama turid jo kene ne ala ba fa tugo mi kakete no kera ne ala yere be kiye bi mi ve
e bɛ mun fɛ ala la a ka hinɛ sɔrɔli tɛ e bɛ mun fɛ ala la a ka kisi d'i ma diɲɛna ya i ka balo hɛrɛ la ka taa lahara alijinɛ sɔrɔ i b'o de fɛ wa n'i b'o fɛ ala ko a kɛ la ye e bɛ sɔn ka kɛ jɛnɛyakɛla ye bilen ka sɔrɔ ala ko kuranɛ kɔnɔ wala taqrabu zina e bɛ sɔn ka kɛ bingannikɛla ye janfanji ye hasidi ye bilen walejugu kɛlɛ ye bilen ka sɔrɔ ala ye e bali o bɛɛ la ma zahara minha wa ma batan juguma minnu dalen don kɛnɛ kan ni minnu nɔgɔlen don k'i k'i yɔrɔ ma janya o la ala ye nin ɲinini ni e fɛ e ko ala an t'a k'i ta ye i y'an da k'an bali jɛnɛya min na an b'a kɛ i ko an ka kɛ siɲɛ tugulen ka kɛ dilanlikɛla ye ala an ma kɛ o ye ka tila k'a fɔ ala an t'i ta kɛ mɛ an ta kɛ n'i yɛrɛ miirila ni kodɔn bɛ yen i b'a dɔn o tɛ se ka kɛ a bɔ ala la a kɛ faama dɔ ye diɲɛ faama dɔ ye e ti faama min zago kɛ i na hɛrɛ sɔrɔ ka bɔ o bolo jango ala faama ala n'anw cɛ ye jɔnya ni maya de ye jɔn ani ma o de la Yahya ibn Zakariya ala ye ladilikan dɔw d'a ma ko k'a ka mɔgɔw bilasira o ladilikan fɔlɔ-fɔlɔ ye jumɛn a ko a ye ala bato ka tugu ala la a ko min misali min di aw ma nin na aw dɔ la kelen ka taa jɔn sa sugu la ni a kunna nafolo ye a b'a ka so nka jɔn in tɛ sɔn fiyewu e b'a bila min kɛli la fo maa wɛrɛ gansan dɔ o b'a bila min na a bɛ t'o de ka baara kɛ a tɛ e yɛrɛ ta kɛ e min y'a sa k'o bɛ bɛn a jumɛn ma o bɛɛ kɔni tɛ bɛn a ma ko o ye ala ye se kɛ e ye k'i ɲɔgɔnna dɔ san jango alaba min ye e dan o k'a fɔ e k'a kɛ e k'i ni dungo ta walima mɔgɔw sago ta ko ala ta bila ko ala bɛ kɛ di ala bɛ dimi o de la an kan ka labɛn kɛ don dɔ kama sigiko ninnu yɛrɛ ye o de ye don o don an ka sigi ka ɲɔgɔn hakili lajigi ka ɲɔgɔn bilasira a bɛɛ kun ye jumɛn ye ko ka labɛn kɛ Sayyidina Al-Hasan a ye kuma min fɔ ista'id li safarik i labɛn i ka taama kama ni taama bɛ janya ni fɛn t'i bolo i bɛ dɛsɛ dɛ a ko cogo di wa hasan zadak sira fɛnɛ i jija o ka y'i bolo i ka taama labɛn wa i bɛ taama ni sira fɛnɛ min ye i jija o ka y'i bolo qabla hululi ajalik ka kɔn i ka waati banni ye o la adamadenni wo a dɔn i ilam annaka tatlubu dunya wal mautu yatlubuk hadamaden a dɔn k'e kɔni bɛ ka diɲɛ ɲini i sen n'i bolo la i bɛ ka diɲɛ ɲini ka damu sɔrɔ e bɛ ka diɲɛ ɲini ka k'a faama ye e bɛ ka diɲɛ ɲini ka nafolow fara ɲɔgɔn kan nka a dɔn ko saya fana bɛ ka e ɲini nka e hakili t'a la yɛrɛ i hakili dama tɛ koyi i bɛ k'i yɔrɔ majanya ka bɔ a ma ka boli ka bɔ a ɲɛ nka ale de bɛ k'i ɲini o de la ala ko ten innal mawta allazi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Kuranɛ tilala setigi ala tilala ni ala ka kuma de ni an kelen kelen bɛɛ bɛ ka saya yɔrɔ ma janya yɛrɛ la bɛɛ bɛ k'a yɛrɛ ɲini ka bɔ saya in de ɲɛ an bɛ ka sama min nɔfɛ o ye diɲɛ ye ka sɔrɔ kodɔnna o de la Seydina Ali ko a ka don dɔ kumakan na a ko diɲɛ ni a denw don lahara ni a denw don a ko i jija i ka ye lahara denw na kana kɛ diɲɛ denw ye sabu ko diɲɛ ye ba ye min di ɲuman kɛ a den ye wa ba diɲɛ na ye jumɛn sabu diɲɛ y'a ko don ka bɔ i ma kama kabiri n'i bangera diɲɛ y'a ko don Hasan ka kumakan dɔ bɛ na a y'o de fɔ a ko depuis don min adamadenni yabna Adam ya adamaden a ko depuis don min i nana nin diɲɛ so in sigi kɔnɔ a ko si ye banni daminɛ kabiri don min i bangera o de la a y'a dɔn ko diɲɛ y'a ko don a ma mais mun y'a ɲɛsin a ma o de ye lahara ye
o kɔrɔ tile o tile i bɛ ka jɛya na o tile o tile i bɛ ka surunya lahara la i bɛ ka ma jɛya na jɛya ko don i ma ko min y'a ɲɛsin i ma munna i yɛrɛ t'i ɲɛsin o ma min ko don i ma munna anw bɛ segin o de nɔfɛ k'a sɔrɔ a banna na an jugu don a tɛ ɲuman yira an na mais lahara min ye ɲuman bɛɛ dan ye sɔrɔ tɛ sɔrɔ min kɔfɛ o de ye lahara ye munna anw tɛ ɲɛsin o de ma o bɛ ɲɛsin an ma fo min banna na ka ko don an ko f'an ka segin o de ma kodɔnna kan ka miiri faamutigi kan ka miiri nin diɲɛ in bɛ ban o de la ni Hasan ka nin kuma in lajɛ dakurunya fitinin na walahi a bɛ maa kodɔnna bilasira ka lahara ɲini i b'a sɔrɔ de ala ɲinini ani ala sɔrɔli lahara ɲini ka lahara sɔrɔ alijinɛ ɲinini lahara ka o sɔrɔ nin de ka nɔgɔ kuma dɔ la ka diɲɛ ɲini k'a sɔrɔ ye an ye minnu bila olu de sɔrɔ ka nɔgɔ jɔn fɛ ka tɛmɛ min bɛ ka ɲini an fɛ n'o ye diɲɛ ye diɲɛ ɲinina min y'a sɔrɔ o ma ca dɛ a y'a wulibali don dɔ bɛ yen a ye ala bila pewu a mago tɛ ala la a mago tɛ maaya ɲuman danbe yɛrɛ la nka a bɛ diɲɛ ɲini de la fo a dɔw taara fɛn bɛɛ bila ka ala ko bila boliw de b'u bolo nka boli talen o bɛɛ n'a ta tɛgɛjɛw don o ma foyi sɔrɔ o diɲɛ ɲinina caman bɛ yen o ma fɛn sɔrɔ a la foyi nka o to yen e bɛ dɔ ye k'o ye diɲɛ ɲinina ye k'o ye a sɔrɔ ni nafolo caman ye walima faama yɛrɛ don nka a ma sɔrɔ a ma foyi sɔrɔ a la billahi al-aliyyil azim waritigi minnu ni ala mana dusukun na olu bɛ ka min fara ɲɔgɔn kan a tɛgɛjɛ kun don waa caman n'o sɔrɔla a bolo o b'a bɔ nka ni miliyɔn nana fara a kan miliyɔn caman a bɛ se 100 yirikaw ma a bolo o min kan k'a bɔ la miliyari de bɛna kun na miliyari fana bɛ kafo ka fara ɲɔgɔn kan a ma bɔ dɛ la e n'i ka nasɔngɔ ndaya e bɛ lafiya min sɔrɔ wariko la e min ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ale min ni ala ma ɲɔgɔn sɔrɔ a t'o sɔrɔ a la kira ko ten ko diɲɛ ɲinina ni hamido min tɛ fara ɲɔgɔn ye diɲɛ ɲinina ni kamanagan don kamanagan min tɛ ban e bɛ diɲɛ sɔrɔ de y'a bolo mais wallahi foyi t'a bolo sabu ni ala ma sɔrɔ jɔn bolo dusukun tɛ se ka maa fɔkɔya dusukun tɛ se ka sabati fiyewu ni ala ma sɔrɔ dusukun min na ala de kan ka minɛ a ye janto n na dɛ ni n tora a kɔnɔ a bɛ lafiya diɲɛ ye tɛmɛsira de ye kira ko ten ko diɲɛ b'i n'a fɔ pɔn kalqantara tajuzu alayha wala ta'muruha a ko diɲɛ ye tɛmɛ pɔn de a ko tɛmɛ bɛ k'a kan nka jɔli tɛ k'a kan jɔli tɛ k'a kan o la a y'a janto diɲɛ ye tɛmɛ yɔrɔ de ye o la n y'a f'i ye n ko diɲɛ ɲinini k'a sɔrɔ o de ka gɛlɛn man sɔra'aha sɔra'atuhu ne maa min y'i toro diɲɛ kan a bɛ minnu bin o y'o de ye mais diɲɛ sɔrɔla ye jɔnni ye min ye diɲɛ to yen man tarakaha atatuhu wa man asaraha ata'atuhu ma min ko diɲɛ n ta k'i ta ye ko diɲɛ b'o de nɔfɛ tugun ma min ko diɲɛ n banni la diɲɛ b'a yɛrɛ di o de ma sabu ala sɔrɔli diɲɛ kɔnɔ o de ye diɲɛ sɔrɔ ye maa min m'o sɔrɔ hali ni diɲɛ bɛɛ dir'i ma ni e bɛ min na ni o ma ban ni fanga don ni nafolo don n'o ma ban e yɛrɛ bɛ ban nka min bɛ to ye ala ye o la ala sɔrɔli n k'o de ka nɔgɔ ka tɛmɛ diɲɛ sɔrɔli kan ala sɔrɔli nɔgɔya ye jumɛn ye ala ta kɛli diɲɛ fɛn dɔw tɛ sɔrɔ f'a sɔrɔ nka étage ba jɔ n'i ma nafolo sɔrɔ o kɛ man di nka ala sɔrɔli sirilen don nafolo la wa jɔn ala sɔrɔli sirilen don mun na ko a tun t'a la i tɛ wari bɔ min nɔfɛ i b'o ɲɛ sɔrɔ nka i bɛ wari bɔ min nɔfɛ i bɛ taa bɔnɛ sɔrɔ o la walahi kodɔnna man ka don da fɛ
wari bɛ dépenser mun na hali ni maa min ko i bɛ jɛnɛya kɛ i tɛna fɛn dɔ don a da fɛ nka mun b'a kɔfɛ kɔlɔlɔ tɛ o de la Seydina Ali ko uskuru indal maasi walajugu kɛ waati la a y'a miiri ko inqita ila lazat ko a damu bi ban walajugu waati a y'a miiri ko damu min b'a la k'a bi ban mais a y'a bila a kɔnɔ ko kɔlɔlɔ min b'a la k'o bi to damu bi ban mais a kɔlɔlɔ bi to yen o de la ka yira ni aw la waati cogo ni kuma surunya kama ko i bɛ wari de bɔ ka don tiɲɛli sira la ka don jɛnɛya la mais ka tila ka taa min jahanɛmɛ kɔnɔ mais ɲininkali kɛ jɛnɛya toli i bɛ joli bɔ o la walejugu kɛtɔ i filɛ ka fɛn dɔ don a da fɛ nka k'a to i dama k'i ka wari joli bɛ tiɲɛ o la nka i n'i ma bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nka wari bɛ don a la wari bɛ kasara nka i n'i ma bɛ janya ko dɔ na kan ka mun kɛ ala sɔrɔli ka nɔgɔ balimakɛ balimamuso e k'a to ala ta la dɔrɔn jɛnɛ ye wa jɛni fɛn ye min b'i bonya diɲɛ yan ka jɛni ala ta ye o ye e yɛrɛ de ka diɲɛ bonya ye n ye jɛnɛya to yen n ye namara to yen n ye janfa to yen n ye hasidiya to yen jɔnni bɛ t'i ɲininka ko mun na nin tora ye diɲɛ bɛɛ bɛ bɛn i ka maa ɲumanya kan hali minnu ma sɔn ala ko ma ko karisa tɛ nkalon tigɛ a tɛ jɛnɛya kɛ namaratɔ tɛ janfanji tɛ diɲɛ bonya b'i kan nka nin kɛra nin kɛbaa ye dɔgɔyama b'i kan ala y'an bila mun na gɛlɛya ye jumɛn ye nin de la i n'a cɛ bɛ surunya nin de la i bɛ lahara sɔrɔ nin de la i bɛ alijinɛ sɔrɔ yala o man nɔgɔ diɲɛ ta in yɛrɛ ye wa diɲɛ ta tɛ taa n'a dépense tɛ wa dépense dama tɛ dɛ a n'a kɔlɔlɔ don maa o maa y'i minɛ a muso la a b'i kunji n'a sera ni maa min y'i minɛ a ka nafolo détourner la i bɛ taa kaso la nka n'i y'o to yen i bɛ hɛrɛ la diɲɛ la ala sɔrɔ la o de la kira ye o di an ma ni nɔgɔya sira bɛɛ ye Muhamadu Mustafa a ye wele da a jɛɲɔgɔnw ye a ko a ye na layidu wɔɔrɔ n'a y'a ta a kisira diɲɛ na yan a kisira lahara nin bɛ Bukhari kɔnɔ a bɛ Muslimu kɔnɔ a bɛ Abu Dawudu kɔnɔ a bɛ Tirmizi kɔnɔ a bɛ Ibn Majah kɔnɔ a bɛ Sunan Nasa'i kɔnɔ a bɛ Musnad Ahmad la nka n ye ninnu f'i ye ta'dida k'a lakale n'o tɛ a bɛ kuranɛ kɔnɔ k'i bɔ a bɛɛ kuranɛ de y'a fɔ Suratul Mumtahana a aya 12 kuma min na kira ye wele da kira kɛlen ka se sɔrɔ a fɔ dugu kɔnɔ ka n'u y'a gɛn ka bɔ yɔrɔ min Makka nka a nana kira ma sɔn k'a ta sara u ye kira gɛn ka dekun bɛɛ da kan mɛ kira ye yafa de bila ka ninnu ta kunbɛn o de la kira kɛlen ka se bolo kan a ko k'a bɛ ne ye cogo di a cɛ la o ko Ibn Karim akhin Karim wa ibn akhin Karim ko anw t'i ye cogo foyi la fo maaba den an b'i ye ten de an balimakɛ ɲuman ani an balimakɛ ɲuman den a ko o ye tiɲɛ ye a ko mɛ a bɛ n ye ko n bɛna mun kɛ aw la ne fa'ilu bikum n bɛna mun kɛ aw la o ko afuk an b'a dɔn i tɛna foyi kɛ fo ka yafa an ma kira ko nin ye tiɲɛ ye izhabu wa antum tulaqa o ma tuubi fɔlɔ dɛ a ser'u la fɛnɛ n'i y'u ka kuma ɲɔgɔnya ye a ko a ye taa wa k'a fɔ ne sera aw la a ye taa nka a jɔnna ma don n bolo la a ye taa wa antum tulaqa a kan hɔrɔnyalen a b'a ka hɔrɔnya na a ye taa nin de la cɛw y'a dɔn musow y'a dɔn ko nin cɛ in ta ye tiɲɛ ye anw binna kan nka a ye se sɔrɔ a ma sɔn k'a ta sara nin ye tiɲɛ ye walahi cɛw b'a la Suhail ibn Amr ninnu olu dɔw dara nin diinɛ in tiɲɛ n'a sabati la ni ala kira ka yafa de ye ko nin ye tiɲɛ ye o de la kira sɔrɔla ka wele da Fatumakɛ don a tile filanan a ko na n ka wele da ni dusukun ɲumantigi minnu bɛ ka fara an ka nin diinɛ in na
awele madani bamuri o de la bamuru ko bi diine tokola o galoe nga marfata nga ta bomudo mo ola o galoe ibo do kira kan acti ne la kira so maka wele dali mo minu miso kana farane ka sabu ala ilaydu dama iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba ala ilaydu daka kira ma konni fatu makka sira ibina muawiya biduna ala kadina jamakulu kira wele da o wele da kan jabi tofle فجاء الرجال والنساء والكبار والصغار فبايعهم على الهدى والشهادة بل كان ننبي على كلام دونا السبتي كنتشوننا كنا كويلد دجابي نو إسلامي ويلي وصوني مسوننا ويرى ما منو مجه o willa lu kadus kun dafane ko amina farani winga ko dem sew nana ma korobo nana ko kiray o bay ay nyonya ala al huda kanaka aw ala al islami islamiyaka wa shahada ali shahada ay shahada duma iranna chamambe ne ay baya ko info ko la shahada de islamiyya dungay kala tala aywa malma ke kala fo itala ay rabi tinde ni damaina chrétien muso fla nana tubi amulo dokera gaywa dokera subre ay ngal ke ko ñu tubi di aywa ay miye ala kira nona ka shahada di o ma kani chefla o farla muso fla inga minun tubiya an veni tamaina anye shahada de fo shahada ko fe kiraye bay ami varaka anyo faraka nabi mo otubi minun teslamay o bin dota amulo mais anzlame nyogo minu bi ami seli o bi seli ami shu o bi shu olu islamé o de ami munvo ngo kira ku yelaydu do di aka sahaba o bema ka aljina garanti nay no e bay alaydu woroy anganji ja ola ami wele datande ngamino ndave ulle wa fa uti mo shi jate islamé la minu ndeslamé o tubi choko do me enve mais minu islamé ko karamo dadera ka bo fedo leselima imamu ya toy kasoro ala kira ya lase yorobela Qur'an ere ya fo nye waka mi fiye ni chew nana chew ka bay akofe ala ko kirama Qur'an kono ya ayuha nabi iza ja'aka almu'minatu minu liman yara sabu kira weleda ama bamuru taw nofe ko fo minu nduskun sona ulu kana faranga odela ko iza ja'aka almu'minatu minu mbora musoto chala ni liman yaye وبكنا أيرو يبايعنك على أن لا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن ولا يأتين ببهتان يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصينك في معروف فبايعهن واستغفر لهن الله إن الله غفور رحيم نمسونا نكوب فريقا للدين إمبانا لله على ما كرمه كان دوكو نيو نتويو سبحانه كفتو مكادوني ورأيت الناس مون إبرا يلك مغولا يدخلون أبدو في دين الله على كديننا أفواجا جمع كلو يلا أدود كنتني يوا أولود النتوجن وكوكا نندي وما على توا أنغانغا تشيلاجي ما دو فنانا بودا نيني كو تشيو كان غماني كوي سوسو تشوكوتالاو افهم مي قران كونو مؤمن كنيني تا على كيران نونا نيفلا ني بامولو ابي nga boli solo de tubi kando de aywa o nga anta tere la aw nyejonu aywa minu wala islamela ngandi sama no feo ma bi islamedi ada ma de bi islamay me anga jenaye ubolo ko iwolo la islamela ma
islam lama sabu kullu mawludun yuladu ala alfitra o be dalu taya ni bilasiralikan sanuman nu mɛlen kɔfɛ duye koyi cɛw ana musow caman bɔra ka baya layidu wɔrɔ ta sirifikɛ fɛ ntifla para alaka nti shoni ke nti jɛnɛya kɛ nti den faga nti nama kɛ sen kɔrɔ ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhammadu ye bila baara ɲuman min n'an b'a kɛ ala k'alaw dɛmɛ ala ka dafalo nɔgɔya ala k'alaw laban kan ka n ka jurumu yafa ni ala kira hɔrɔma ye n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ dabara kɛ n sen kɔrɔ n ta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhammadu ye bila baara ɲuman min n'an b'a kɛ kɛnɛ kuncɛlen an ye an ka kɔrɔfɔ galamani tɛnku maa minnu ye baara in labɛn jamiyatu ansardin islami a ɲɛmɔgɔlakaw de koyi u bɔra k'u ka nisɔndiya an'u ka nimisi wasa yira an na kɛnɛ in kɔnɔna na an ka jɛ an ka sɔrɔlenw ɲɛmada an nisɔndiyalen don bi an ye Cheikh Umaru Tiyani y'an fɛ yan wajibi la bi jogo in o bɛ se ka kɛ nin ye Cheikh Umaru Tiyani a tɛmɛna jogo in ka kɔrɔ mais ka sigi wajibi fogo kan nin y'a fɔlɔ ye ne kɔni ma fili vraiment nin y'a fɔlɔ ye an kɔni an nisɔndiyara kosɛbɛ an bɛ national fo u ka hakilina ɲuman la o ye tournée min commencé nin tiɲɛ yɛrɛ la a diyara an ye a bɛnna an ma ka na an karamɔgɔ den ka na a tournée an ka mara bɛɛ kɔnɔ parce que olu nege b'an na waati bɛɛ mais an t'a dɔn an b'u sɔrɔ cogo min na mais ni national sera k'u wele ka a ko nɔgɔya ma k'u kana tournée an ka mara kɔnɔ vraiment an b'u fo ka ala fo ka barika da ka waleɲuman dɔn ka TV Sherifula yɛrɛ fo a ka thème bɛ saya kan olu ye hakilibatigiw de ye sinon thème min yɛrɛ kun taara tournée kama mais o bilala bi mais a bila sabu b'a la an ka karamɔgɔ cɛba dɔ b'an fɛ yan n'o y'an ka sekuba ye alayi dɔda jokoyi bɛɛ b'a dɔn jokoyi mara bɛɛ b'a dɔn cɛkɔrɔba in kɔni an m'a dɔn ni foyi ni dilali tɛ a ye ansaru yɛrɛ kanu ka se kanu na a ka bɔ hakili ma fo a nana kɛ an yɛrɛ ka fédération dile an ma an ka sigili la a kɛra n y'a dɔn a kɛra kɔnɛ a kɛra i yɛrɛ ɲɛna yan Yusufu ye layidu ta ye ko an bɛna a lata Maludu la a ka taa ɲɛda karamɔgɔ kan donc a fɔra an yɛrɛ ka sigili kɛnɛ kan k'a sabu k'a ka kuma sanumanw ye kɛnɛ kan donc o layidu taara an fana y'o layidu bɔ a sira fɛ ala sɔnna an ni layidu dɔ an bɔra an taara karamɔgɔ fɛ vraiment a bonyana karamɔgɔ yɛrɛ ma a ko bonyana karamɔgɔ ma ka se degré la vraiment karamɔgɔ tiɲɛ yɛrɛ la i b'a dɔn karamɔgɔ ye karamɔgɔ ye a ye cɛkɔrɔba in bonya cɛkɔrɔba in yɛrɛ ma se ka ɲinɛ a kɔ bilen abada an se o se a fɛ yen ko an ka tu fɛ ani karamɔgɔ ka kuma téléphone na parce que saya mɛn o mɛn a bɛ kɛ ala de y'a kɛ o don an yɛrɛ taara ka taa nin nali in bonya da kan n ko karamɔgɔ den bɛna an fɛ yan n'o ye Cheikh Umaru Tiyani ye a diyara a ye a yɛrɛ degunnen kun a don a sigira a wulila k'i sigi k'i sɛmɛ kogo la a ko tiɲɛ yɛrɛ nin diyara n ye n bɛ min ɲini aw fɛ fɔlɔ sani a nakun yɛrɛ bɛɛ lajɛlen fɔ ni Cheikh Umaru Tiyani sera a y'a fɔ k'a ka dugawu kɛ n fari man di n na an ko karamɔgɔ an ko an fa ma n k'o bɛ kɛ n'an ma dɛsɛ fiyewu Cheikh Umaru Tiyani yɛrɛ bɛ nin fɔ fɔlulu kɔnɔ yan ja Cheikh Umaru Tiyani tɛna ale sɔrɔ yen a bilala an ɲɛ fana ka Cheikh Umaru Tiyani jigin yɔrɔ ɲini ka da an ma a ye weleli kɛ yɔrɔ caman bon ala y'an garijɛgɛ don yɔrɔ min na o kɛra ale ka a ka denmisɛn dɔ ka yɔrɔ ye Cheikh Umaru Tiyani jiginnen o ka yɔrɔ la bon an yɛrɛ kɔni hakili tun b'a la cɔ ka taa foli bila la mais an nana information laban min sɔrɔ k'a taara furakɛli la Laginɛ donc a denw y'a ta ka taa Laginɛ a ye latigɛ kɛ kunu ka bɛn Cheikh Umaru Tiyani ka nali ma bon ni Cheikh Umaru Tiyani nan'i sigi kɛnɛ kan bi ka thème bɛɛ boli saya kan k'an fa fana ka kanu yira vraiment o y'an wasa tiɲɛ la cɛkɔrɔba gansan tun tɛ jogo ye walahi jogokaw bɛna jɔyɔrɔ ye mais an b'a la de deli ala k'a ɲɔgɔn ɲuman d'a ma alayi dɔda tarawele vraiment a y'a se kɛ jogokaw ye silamɛ t'a la kafiri t'a la ni ko kɔni sera mɔgɔ ma i b'a ye i ka kɛnɛ kan i b'a ye bɛɛ ka kɛnɛ kan a ma mɔgɔ si tire vraiment an bɛ ala de deli ala ka hinɛ la ala ka yafa kanna ma a y'an ko kiti min ala ka nɔgɔya kanu min b'an karamɔgɔ cɛ ala ka ko kama ala ka o kanu jidi yɔrɔ bi yɔma ala ka hinɛ na n'o hɔrɔma ye vraiment k'a yira aw la vraiment cɛkɔrɔba min fatura bi nin y'an bɛɛ de ta ye ka tila ka na Cheikh Umaru Tiyani bɛn o ma an bɛ da la cɛkɔrɔba de kunna jara Cheikh Umaru Tiyani kɔni o dugawuden n'i ko dugawuden ka ambassadeur olu don surtout kana bɛn a fa yɛrɛ teri fatuli ma i bɛ da la ko kanu in ko wallahi siga foyi kun t'a la an b'a la fo inshallah tɔn an k'an cɛsiri an ka wuli ka jɔ komi jamakulu kelen komi karamɔgɔ ye min yira na même profiter a ka TV fɛ a jogo ye dama tɛ dɛ ansarudini bɛɛ lajɛlen an ka ɲɔgɔn minɛ komi jamakulu kelen n'an ye min ye ko dɔ la ni ko ɲuman tɛ i jija i k'a sama k'a bɔ a la
ni yera e ko ɲuman do a dɛmɛ an ka sankɔrɔta an mago bɛ nafolo la mais n'an ma jɛ ka ɲɔgɔn minɛ nafolo tɛ sɔrɔ ni mɔgɔ ni nafolo ka bi ansarudin do an kɔni b'an profiter k'a ɲini an karamɔgɔ n'a ka denbaya fɛ u ka dugawu sama an mɔ an wulilen do k'an jɔ su ani tile an kɔni b'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna an ka ɲɔgɔn minɛ an ka kɛ kɔnɔ jamakulu kelen ni ɲɔgɔn minɛ tɛ ni ɲɔgɔn cɛsiri tɛ nin tɛ se ka kɛ. An sera ka fitini min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Diokoyi sigida kɔnɔ ka sanga ni Sayid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka tournée senfɛ a ye laseli kɛnɛba min ɲɛnamaya Diokoyi sigida kɔnɔ ka bɛn avril kalo ma san 2026 an bɔra k'o baro de yira aw la an b'a ɲini Ala fɛ ya Rabbi bilasiralikan min bɔra ka di Sheikh Ahmed Tidiane fɛ a mɛn tulo ɲuman Ala k'o di an ma a mɛnni kɔfɛ k'a taga baara kɛ Ala k'o nɔgɔya ni alisilamɛ bɛɛ lajɛlen ye k'an ka foli ni wale ɲuman dɔn kɛrɛnkɛrɛn ni waati in na ka ɲɛsin Côte d'Ivoire Jamiyatu Ansardinil Islami tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma ka duwawu ka wale ɲuman dɔn ni duwawu ta ka ɲɛsin an ka shirifikɛ yɛrɛ ma a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la diinɛ laseli la jɔnw kandadi la ya Rabbi Ala k'a kɛ baraka ye k'a tugu a si la Ala ka hɛrɛ kɛ an n'a ye Ala k'a n'a wasa Ala k'a n'a kɔrɔta haza wassalamu alaikum warahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Got